ne tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ n'a tun tɛ kɛ baasi i ma o de ye jumɛn ko dɔ kɛra dugu kɔnɔ yan a kɛra fo k'a tɛmɛ n b'a dɔn i ma bɔ a kalama o de ye mun ko ye tubabudenni ka ko yala i b'a kalama ko tubabudenni ka ko kɛra sababu ye ka furancɛ janba de don Bintu ani Fatumata cɛ wa n b'a f'i ye i k'i jilaja cogo bɛɛ la Amina ko fana kana kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila tu ani Amina ba ɲɔgɔn cɛ sabali n'i ka ladilikan mɛn aya n hakili to a la kosɛbɛ n'i y'a mɛn o bɛ diya n ye kojugu awɔ n bɛ ka tigɛ nin kɔlɔsi baganw kana don a la aya ne yɛrɛ bɛna tɛmɛ fɔlɔ o tɛ baasi ye Nyema a dun kɛra cogo a ma kɛ cogo la Sunkalo nana jele de siga i bolo sabula ɲɛ to yiritigɛ la n ka jele Dakar la o dongo ayiwa baasi t'a la n b'a lajɛ ka na d'i ma n t'a dɔn n'a da ka di kosɛbɛ ni n ka baara kɛ yiri misɛnninw don Ala ka tile yɛrɛ da ami ami yen sɔrɔ yɛrɛ de fɔtɔ ye i bɛ kulo dɛ la kosɛbɛ i bɛ labɛn ɲɛ b'i ni sirala tutu ka ɲɔgɔn kɔ ne ka jateminɛw y'a yira n na sira tɛ i furu ɲɔgɔn ye sabu ka d'a kan fɛn dɔ ka di mɔgɔ ye i ka hɛrɛ t'o la furu dɔw kɛlen kɔ san 10 hɛrɛ bɛ sɔrɔ wa dɔw kɛlen kɔ na den sɔrɔla de diyaɲɛ o bɛ sabati f'i ye nka dɔw fa nafolo de ka sɔrɔ walasa diyaɲɛ ka sabati furu kɔnɔ i ni sera ka furu bɛnnen tɛ f'i ye i ni min ka furu bɛnnen don o ye Amina sabu fɛn dɔ man di mɔgɔ ye i ka hɛrɛ b'o la wa dɔ ka di ye i ka hɛrɛ t'o la dɛ ba ko ne ni sira ka furu bɛnnen tɛ wa jaati n ka jateminɛw y'o de yira ne kɔni tɛ Amina fɛ i ba Amina fɛ o i t'a fɛ o i dun ka hɛrɛ b'o de la nka e k'i ban ka Amina furu ka sira furu ta i bɛna dɔn k'i ba cɛ de ne awɔ lajɛ dɔrɔn Nam e ka ko in daminɛ la ne tun tɛ ka da la koyi nka ne y'a ye k'a fɔ i bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ i ka kɛta ninnu u bɛ ka sira sɔrɔ Amina e tɛ ne de dɔn koyi ɲɔnɛ Zayiru b'a dɔn ne ye min ye ne ko e dun ye jaabi jumɛn sɔrɔ a la ne ni Zayiru kɔni ye ɲɔgɔn ye hali n'a ma kɛ n sago ye a taabolo ka fisa ayiwa ne y'o de f'i ye koyi ŋɔni min b'i sen na ne b'a sama k'a bɔ ne dun kan ka mun de kɛ sisan ni n'a ye ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ i bɛ gɛrɛ a la ka kuma a fɛ kosɛbɛ fɛn fɛn b'i kan n'i kunkolo cɛ i b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye kana siran dɛ n'i siranna dɔrɔn baara in fana bɛ siran de Sunkalo o ma nɔgɔn dɛ Amina ne de y'a f'i ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna cogo min na tan de don n y'a mɛn i ni ce n b'o kɛ k'o lajɛ a bɛ ɲɛ y'a mɛn kana siran foyi ɲɛ n y'a mɛn
Zayidu a kɛra di I kulo dayɛlɛ ka lamɛn ka ɲa Amina ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i nɛgɛn k'i ka furu ne ma i dalen y'i kan bisi k'i faga Zayidu diɲɛ ye t'e ta ye koyi diɲɛ ye Ala de ta ye baasi tɛ nin ye n kangari da laban de ye ka f'i ye ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tɛmɛnen na fɛn kelen bɛ yen n bɛ n'o f'i ye wa I bɛ se ka ne dɛmɛ o la ni ne fa y'i lajɔ don o don walima n'i taara kuma in fɔ ne fa ye don o don ni kuma bɔra a kan I b'a yira a la k'a fɔ k'i ne bɛ ɲɔgɔn fɛ wa k'an ye teri ye ne tɛ se k'o kɛ nkalontigɛ k'i t'o kɛ wa n m'a kɛ nin da ye ni tun ye ku bila ne kɔnɔ a tun bɛ mɔ a dun kɛra cogo di min ka di ne ye I b'o dɔn a ka di ne ye i kana to yen I tɛ se ka ne layɛlɛ yiri sanfɛ ka tila k'a fɔ k'i b'o ju tigɛ ne o tɛ se ka kɛ yanni ka jigin I bin yɔrɔ la I talonna yɔrɔ min I bɛ jigin yen na ne tɛ a ka mɔgɔw de don Madu ne ka hakilina n'an ka mɔgɔw ka hakilina tɛ kelen ni ko bɛ yen ko bɛ e tɔɔrɔ e ni ne de kan k'o kuma kɛ n bɛ sɔrɔ k'a sama ka se an ka mɔgɔw ma Fatumata ne tɛ a ka mɔgɔw y'a yira ko furu tɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ wa kanu fana man kan ka tɛmɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ fana n ye nin faamu I bɛ fɛ k'i kun bɔ kɛlɛ in kɔrɔ k'a to ne dɔn ne ma ne fɛnɛ b'a dɔn sisan ne kan ka min kɛ ne ko e ma sunkalo ye dɛ awɔ ne n'a ye ɲɔgɔn ye sabula ne taara jeli sigin a bolo ne n'a ye ɲɔgɔn ye kɔri baasi kɔni tɛ a man di ne ka bilankɔrɔ dɔ de tun bɛ n kɔrɔ ɲɛ b'a la bilankɔrɔ in tɛ yen ne b'a dɔn maa si tɛ sɔn k'i bolo don ne ka minɛnw na ni sunkalo tɛ nka ni e m'a ye n ye nin faamu o tɛ baasi ye ne bɛna fɔlɔ k'an m'u fo sugalo a bɛ fɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ 7 kan ne yɛrɛ m'a dɔn ne ye nin den ko kun min na den kana ka gɛlɛ o ye kana gɛlɛya da ye ba i y'a fɔ cogo min n y'a k'i ta ye e m'a fɔ ko Amina de ka ko ka di ye yan ayi dɛ Zayidu I y'a faamu ten I y'a faamu a kunjugu kan dɛ Amina ka furu I ka hɛrɛ b'o o de la sabu ka d'a kan siyaba foyi de tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ k'a da a den ma Zayidu naamu ni tasuma ɲagalen don n'i bɛ fɛ k'a faga I bɛ mun kɛ n'i dɛsɛra k'a faga I b'i fɛɛrɛ kɛ ka tasuma in yakubaya yaasa a bɛ duga joona n'i y'a ye ne ko n ko Amina ka furu I ka hɛrɛ b'o de la hali n'i m'a ye bi sini I bɛna ye hali n'a kɛra ne salen kɔ de I bɛna a ye nka I yɛrɛ tɛ kunfin ye I bɛ bamanya kalama e ka tiɲɛ da k'a ko lajɛ tan n'i ye tiɲɛ min sɔrɔ o la I bɛ baara kɛ n'o ye baasi tɛ I kɛlen k'a fɔ sɔgɔmada in na ni Amina ye ɲɔgɔn ye an ye baroba de kɛ wa n bɛna tila k'a fɔ a ye a yɛrɛ ka tɛmɛ I fɛ yan nɔ
yasa i ka da la k'a fɔ k'i ye kuma min fɔ ko n y'a kɛ o ka kɛ baasi tɛ ne bɛ sira ɲini ayiwa an bɛ so fo o n'a mɛn maa si kelen de tɛ tiɲɛni kɛ ka tila k'i sigi yen nɔ koyi o ye tiɲɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ muso ninnu ma ni faamu de a tɛna sɔrɔ fatɔ ye walima tɛmɛsennamɔgɔ dɔ nka a mana ko fila fɛn fɛn a ka kan an ka yɔrɔ ma janya an ka dugu la de o fana ye tiɲɛ an ka kɛ ɲinini kan halisa o ka kɛ Madu mun y'i sɔrɔ aw bɛ ɲinini na mais ne hakili bɛ ko wɛrɛ de la e hakili bɛ ko wɛrɛ de la ne tɛ n janfa suko ani dugujɛ cɛ ka t'i sigi cɛ wɛrɛ kun e m'a fɔ k'e ta y'i janfa de wa ne ta bɛna n janfa de sabali n tɛ yɛlɛ koyi i b'a dɔn dɛ aw yɛrɛ de ye fuwariw ye cɛbakɔrɔ n'i bɛ ko kɛ i niŋa ko a ka kɛ i k'a kɛ de fo ka s'a dan na n'i b'a fɛ dugumaw ka siran i ɲɛ i bɛ mun de kɛ o gindo de d'i ma sabali naamu bi mɔgɔ t'i bonya f'i ka kɛ fagalikɛla juguya ni fariya n'i ma fagali da yira farafinna bi na u t'i bonya fiyewu i m'a ye dugu in kɔnɔ yan ne niyɔrɔji sigilen don o ye tiɲɛ sunkalo anw tɛ se k'e ta ɲɔgɔnna kɛ ka d'a kan e bɛ se min na anw tɛ se o la wa an tɛna tugu kɛ nin kumakan in kɔ cogo si la yala e dalen don a la k'a fɔ n'an ye ta ɲɔgɔn kɛ k'a bɛna ɲɛ an bolo wa kosɛbɛ mun b'a to k'aw tɛ ɲɛ aw bolo sabali kana sɔn a k'i latagama ka don nin ŋɔnitu cɛla e bɛ sunkalo dɔn ka na gɛlɛn mɛn sunkalo la dugu in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ne bɛ taa Madu Zayiru ni tubabudini ni ne ka ko a ma dogo maa si kelen na dugu in kɔnɔ yan o ye tiɲɛ n hakili la i bɛ caman kalama o la an ka taa an ka ɲinini fɛ a dun kɛra de i ni Zayidu ye ɲɔgɔn ye awɔ ba an ye ɲɔgɔn ye ayiwa ni o de y'a to ne y'a f'i ye ko ni i kan k'i jigida mɔgɔ kan nin ko in na i b'i jigida ne de kan ba i y'o fɔ a tacogo ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de an bɛ barow kɛ wa an ye ɲɔgɔn faamu Amina na ko bɛ yen i kana maloya i kana tamakiya i b'o ɲɛfɔ sabu den ye den sugu min ye ne de b'a sugu dɔn baasi tɛ ba n'o tɛ a tacogo ka fisa yɛrɛ de sisan ayiwa o diyara n ye ayiwa k'an b'i fa ni baw fo u b'a mɛn an ba
Ka boli yɛrɛ wa Sunkalo ne ma boli maaya mago tɛ e dun ko tunna i ye tiɲɛ fɔ nka ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o e ka mun fɛn kelen pe de bɛ ne bolo dɛ Sunkalo Zaidu e bɛ n bɛrɛnin dɔn awɔ n bɛ n bɛrɛnin dɔn n'ale tugula misi kɔ ka ban a tɛ fara a la abada Zaidu n'i kɛra donso ye k'i taara kungo kɔnɔ ka waracɛ ani waramuso dalen ka na pere abada ka mugu fɔlɔ ci waracɛ la n'o tɛ ni muso ma wuli i fɛ o ma ɲi dɛ ne yɛrɛ de mana nin da ko o ko kan o bila man di ne bolo dɛ n hakili la i ye n ka baara dɔw jaabi ye teliya la i ye tiɲɛ fɔ Aminata ya n y'a jaabi Sunkalo ne de y'o f'i ye kɛlɛ a fanga tɛ ne la ni fɛn fɛn ka di i ye i bɛ se k'a bɛɛ kɛ boli tɛ dan kɛ saya t'a la o an bɛ denmisɛnniya de kɔnɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ tila ka maakɔrɔbaya kɛ Sunkalo hali bi n bɛ segin a kan i k'a lamɛn kɛlɛ a fanga tɛ ne Zaidu la Zaidu ne bɛ don so joona nin si tɛ nin tila i labɛn halisa Sunkalo n bɛ segin a kan siɲɛ laban na kɛlɛ a fanga tɛ ne Zaidu la